an balimaw ni ɲankuma bi kibaran b'an bolo kala sa ma o de ye ko kɛlɛjuguba dɔ kɔni wulila Mali sarasu ni walejugu tabaw ni ɲɔgɔn cɛ Ndaki ni ale dugu ye min ni Gao cɛ o ye kilomɛtiri 200 ye. Ayiwa nin ko ninnu yɛrɛ kɛra don min na o ye tarata don ni araba tɛmɛnen de ni octobre kalo tile 16 ani octobre kalo tile 17 ye. Ayiwa a daminɛna ayiwa tarata don ni an ka finitigiw yɛrɛ wulila ka taa ayiwa walejugu tabaw kɔni sɔrɔ u dagayɔrɔ dɔ la ni u tun dogolen bɛ u ma 50 ɲɔgɔn na ni ka kɛlɛ wuli u la nka yirala k'a fɔ kɔni ko kɛlɛ ninnu bunna kosɛbɛ ka da kan ka finitigiw kɔni tilala ka wele bila Faransi ka kɛlɛbolo ma ni a bɛ f'o ma ko Barkan o ni a ka pankuru kɔni nana ka an ka finitigiw dɛmɛ ninnu kɛlɛli la nka o n'a ta o ta ayiwa majugu ninnu kɔni ma sɔn ka yɔrɔ in kɔni bila ayiwa u tor'o de la fo o dugusɛjɛ ayiwa an ka finitigiw ni Faransi kɛlɛbolo kɔni sera ka ninnu kɔni gɛn ka bɔ nin yɔrɔ in na u kɔni bolila ka taa ka fɛn caman kɔni to yen a yirala k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta ka lajɛ yɛrɛ min yɛrɛ ye mobili kelen ye ni a bɛ f'o ma pick-up u taara k'o to yen ani moto caman fo min bɛ taa 15 ɲɔgɔn na ko n'i y'o yɛrɛ bɛɛ bɔra yen min yɛrɛ ye mugujuguw ye ani fɛn caman minnu bɛ kɛ sababu ye ka bɔnmu ni fɛn wɛrɛw dilan u taara ka o minɛnw ninnu bɛɛ kɔni to yen ayiwa o tɛmɛnen yɛrɛ kɔ ka bɔ yen a yirala k'a fɔ kɔni ko walejugu taba ninnu kɔni su kelen kɔni de sera ka ye nin yɔrɔ in na nka min yɛrɛ ye Faransi kɛlɛbolo ye maa si kɔni ma jogi wa maa si ma sa olu la an ka finitigiw kɔni a yirala k'a fɔ kɔni ko maa 2 kɔni olu jogina ayiwa nin wale ninnu kɔni senfɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko ayiwa magistrat ni olu ye kiiritigɛlaw ye ni olu bɛ baara bila kudayi la a bɛ kalo caman bɔ sisan ayiwa olu kɔni ka sara min kɔni tigɛlen don an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu bɛna ayiwa o kalo tɛmɛnen ta kɔni bila ni o ye septembre kalo ye ayiwa ni kibaruya bɔra ayiwa gouvernement de yɔrɔ a y'a yira k'a fɔ kɔni ko ale ka nin wale in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ cogo min na basigi kɔni o bɛ se ka segin jamana kɔnɔ cogoya min na nin n'a ta o ta an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni min yɛrɛ ye magistrat ni olu ye kiiritigɛlaw olu ka baara bila kudayi in kɔni a bɛ sen na hali bi hakililajigin an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ an ka minisiri ɲɛmaa ye ni o ye premier ministre Soumaïla Doumbouya ye a tun y'a yira k'a fɔ tile laban ninnu na k'a fɔ kɔni ko jamana yɛrɛ kɔni tɛna se ka ayiwa min yɛrɛ ye kiiritigɛlaw ye u ka laɲiniw kɔni sabati ka tɛmɛ ayiwa 10% ni o ye ayiwa 100 sara la 10 ko fara u sara kan k'u kɔni tɛna se ka tɛmɛ o kan ka d'a kan ko jamana kɔni tɛ se fɛn wɛrɛ foyi kɔni kɔrɔ ayiwa a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko min yɛrɛ ye ayiwa kalo nataw ye ni o ye décembre kalo ye ani janvier kalo nata ko lasigiba dɔ kɔni bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ baarakɛlaw ni ayiwa jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na maa o maa ni e kɔni de diminen don i ka ayiwa hakɛw kɔni na cogo min na e bɛ se k'o ɲɛfɔ ani jamana yɛrɛ bɛ se ka min kɛ maa o maa ye ni o ye foroba baarakɛlaw ye a kɔni ka se k'o kɛ u ye ayiwa n balima ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la